Yiri dulen o baba, yiri dulen dulen bɛ sumali to. Yiri dulen a bisa mɔgɔ dulen ti baba, yiri dulen bɛ sumali. Aa, bɛndugukolo hali ɲɔgɔn tuma. Ba sitani. Cɛba. Cɛba, i sigi. Aa. Cɛba. Galotigo. Nin bukun muta a sariya bunba bululani o ɔ kukutɔ minnu b'a kɔnɔ ani yɛlɛmɔ minnu b'a kɔnɔ, i k'o ɲɛfɔ n ye. N k'a faamu, kukutolu ni yɛlɛmɔ k'i k'ale b'a kɔnɔ. Sariya bunban bululata na sariya ani na nafarelu kama, a dabɔta k'a tobɛn maliyɛnolu bulu ani maliyɛnolu ɲɛ. A nin hakilila ni sinsinta waleyalu ni kubalu kan, nafa suwo tanbita minnu fɛ, dugutigo maro mɔgɔya ani ladaku silolu. N'o tɛ, san laban in tɔ na jamana limbi lambata kujago n tɛ bɛ hamila ko mɛn na bi, o mu bɛn le ti kilinya, basigo ani yiriwalo. N tɔgɔ, sariya bonba in kɛnɛw bɛ ka mun ne fɔ? Sariya bunban ka fɛɛrɛw bɛɛ latigɛ wa walasa bɛnw, kilinya, kutuɲɔgɔntalo, ɲɔgɔnkun ani bɛɛ siya ye sinɔ ka sabati ɲaamɛ, ani fana sariya bunban ka baarakɛdun nakanw to. N tɛ ko sariya bunba bululali ŋɔ, a bɛ n tɛlula yɛlɛma hɔrɔnya la kantala ɲadi. Sariya buludani sinsinta tagabuluba belebeleba saba le kan: jamana la yɛlɛma hɔrɔnya, o kala batu; jamana la sira sugandi n'olu ani a kafuɲɔgɔn sugandi n'olu kala batu; jamana la nafalu kala kanta; jamana la yɛlɛma hɔrɔnya la sabati ni nafulu ko ani sigida nafulumafɛnw minnu sisitɔ na dugukolo kan, k'e bere bere ka ɲa k'e bulanko mɔgɔlu ɲa. Tɔgɔ maro kɛɲa mɛ ɲa. Maro kɛɲa si ɲa wa Mali sina sagi malidenw fanu ma. Bɛtɛ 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 bɛtɛ, kalutigo bɛndugungolu, jamana bɛ n'a lasagila jamanadenw ma sasa dɛ. Sariya bunban ka jamana nafolo bunyalo ni ala kantalo kɔlɛya jamanadenw bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma, a si furuba baarakɛlaw la baaraw kɛ t'a fɔ n'o mu tilenni ɲa laadiriya ti, a ye fango dun nafa so la kantalo tɔ silatigɛw fɛ sa. Jamanaden o jamanaden, n'i sɔ ka sanji tan ni sagi sɔtɔ ni jamana kuntigiw la kiirilo si tɛ ma taga jaabi. O kɔtɔ le ko malidenw kelen o kelen, n'i se o ka san 10 ni sagi sɔtɔ ni jamana kuntigiw la kiirilo si t'i ma, i se wuli ka taga a la kiirilo jaabi ka na jamana sɔrɔdasiw de ma. Bɛɛ lajɛlen bɛna la Mali ban bonya la k'a damuta n tɛ fanu fɔlɔlu ma. Sariya bunban ka bɛɛ damaga ɲa, mɔgɔ man bɔ mɔgɔ tɔ. Sariya bunba lɔgɔla nin kɔnɔ, malidenw minnu bɛ sigi ni jamana kɔ kan, olu la wasadenw si kɛ wasaden bulon kɔnɔ. Nin kun bɛɛ mu kun ɲuman ti, bari ntolu musolu ni diniŋolu ta duma tila to mun ti. N'i k'a mɛn ko jamana, muso ni denw tɛ ba. Sariya bunban bɛ musolu ni fɔndenkɛlu la tagabolo le kufɔla. Ni hakilina in bɛɛ ka ɲi, bari ntɛli dunu ntɛli minnu mu ladala galutigolu ti, ɔ ntɔla kolu bɛ ɲa jama ma. Galutigo. Naam. Sariya bunban bɛ barika belebele dunna tolu la kumo to. Fɛn mɛn mu kiiti kuwo ta fanfɛla ti, kiito bɛna tigɛla a tɛgɛ ku ɲuman faso la nafolo sɛgɛsɛgɛ bunba nin b'a fila mɔgɔ Cour des comptes, o mu kiiti bun kuta ti furuba nafolo sɛgɛsɛgɛla ji ɲamalo ɲɔgɔn la nin ka domoku jagolu ɲangi, député lu, ministre lu ani la nafololu bɛɛ dantigɛla faso la nafolo sɛgɛsɛgɛ bunba ɲamɔgɔ le ye. O ka ɲi. Aa jama, alu sɛgɛ sasa kɔni, député bulon mɛ kɛ tiɲalikɛla si dugu dulati, o banta pewu. Député lo, alu sɛgɛ. N badenw lo, n tɛ b'a lɔn ɲininka la ntɔ bɛ mun kɔtɔlɛ ko tugun. Mɛn tuta sasa, n ka wuli na ni sariya bulu bululaliŋo nka jɛnjɛ jango bɛɛ ntel jalo kono ka na baro damuta ka ban. Nin mun bɛɛ le kunkuti bɛɛ fa min fa na kiden ti ite ɲin n bɛɛ bɛɛ kɛ jija k'a sila sigidu la i la luwolu kɔnɔ bɛɛ fan bɛɛ bɔgɔ bɛɛ telefɔnɔ bɛ mɔgɔ mɛnu bulu, nka telefɔnɔ k'i jango bɛɛ. Yiri dulen o baba, yiri dulen bɛ sumalen tɔ. Yiri dulen o baba, yiri dulen bɛ sumalen tɔ. Yiri dulen o baba, yiri dulen bɛ sumalen tɔ.